Su in an b'a fɔ aw salamu alaikum, aw salamu alaikum, aw salamu alaikum, aw denkɛ ni aw balimakɛ baro kolontigi. O de kama n bɛ Ala fo k'Ala barikada. Masa Rahamani min ye bi yira anw na an ka se ka nin kuma in fɔ, Ala ka ɲi kojugu. N bɛ a fɔ aw ɲɛna kanubaw ani filɛbaw. Balimakɛ n balimamuso, baro ye animateur simple de. Bilahi n ye animateur de. Mais n tɛmɛtɔ don bi su in na kɔsɔ barawutu sɛbɛnden dili kɔsɔ n bɛ secret dɔɔni di aw ma. Sabula ne de y'a fɔ aw ɲɛna n ko diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ dalu la. N bɛ secret dɔɔni di. Balimakɛ n'i bɛ fɛ ka du jɔ, n'i bɛ fɛ k'i ka terrain jɔ, a ye n lamɛn dɛ. N'i bɛ fɛ k'i ka terrain jɔ, n lamɛn. N lamɛn b'i bilasira. N lamɛn b'a d'i ma. I tɛ se ka n sara dɛ. N sara bɛ Ala de bolo. Balimakɛ n'i bɛ fɛ k'i ka du jɔ, n'i bɛ fɛ i ka du ka k'i sago ye, terrain de b'i bolo i t'a jɔ cogo dɔn, wari b'i kunna nka i bɛ fɛ ka du kura jɔ, i k'i lamɛn. N bɛ du jɔ dalu secret n b'a d'i ma. Du jɔli dalu secret n b'a d'i ma su in na. I k'a fara i ka dɔnta kan. I k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ ye don caman ye. I bɛ kɔri ɲini, kɔrikolo, kɔrimugu sɔrɔla o, i ye kɔrikolo sɔrɔ kɔri ɲini. I ka dakisɛ ɲini, dakisɛ da. I ka sibulu ɲini. Balimakɛ i bɛ nin saba fara ɲɔgɔn kan. I b'a caya dɔɔni. I ka du seleke 4 yala i ka so poto bɛna sigi seleke 4 min kan, i ka nin don a kelen kelen na. I k'a ɲagami ɲɔgɔn na. I k'a don seleke 4 na. N bɛ du jɔ dalu d'i ma. Wa du in i bɛ si sɔrɔ a kɔnɔ. I si bɛ jɛ k'i to du in kɔnɔ. Wa i bɛ den o den sɔrɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ sɔrɔ du in kɔnɔ. Wa i yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ du in kɔnɔ. Wa du in bɛ jɔ jɔcogo la, jɔcogo min ka di i yɛrɛ ye. Waati min ka di, a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko n bɛ nin du in jɔ nin temps kɔnɔ. A belebele. Balimaw n'an bɛ taa an bɛ se. Balimaw n ko n'an bɛ taa walahi an bɛ se. N bɛ na dɔɔni dɔɔni.